Daraballahu masala rajula fihi suraka mutasakisuna. Nin ye tawhiditigi ni musiriki taalen de ye. Ala ye cɛ dɔ taalen gosi, cɛ min cɛ kelen don, mais mɔgɔw de jɛlen bɛ cɛ kelen na. Mɔgɔw fana minnu jɛlen b'a la, mutasakisuna, u bɛnnen tɛ, u bɛ akisu de la. Mɔgɔ fila jɛlen bɛ mɔgɔ kelen na, aw jɛn de don. Ni nin ko jɔn ma taa yan fɛ, nin b'a fɔ na. Ni nin ko jɔn ma taa lɔgɔ ɲini, nin b'a fɔ ayi, taa bɔgɔ de doni. Mutasakisuna, olu yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn sama sama cɛ in ka kibaruya la. Cɛ kelen, fila jɛn de don, mais u bɛ ɲɔgɔn sama sama la. Ni nin ko nin kɛ, nin b'a fɛ a ka tana kɛ. Ni nin ko a ka nin kɛ, nin fana b'a fɔ a ka o tana de kɛ. Yala cɛ min bɛ nin lahala la, nin tɛ sɛgɛn dan ye wa? Maralikɛla kelen tɛ e la, maralikɛla fila de bɛ e la, u bɛnnen tɛ fana. E ta tɛ sɛgɛn dan ye. Nin b'a fɔ a fɔ ten, nin b'a fɔ kana fɔ ten, nin b'a fɔ taa, nin b'a fɔ na. Lafiya bɛ yen wa? Awa, musiriki batofɛn kelen tɛ musiriki bolo. Ni nin cɛ lafiyalen tɛ cogo min dɛ, musiriki fana lafiyalen tɛ hara ka diɲɛ ɲɛnama la o cogo kelen de la. Hakilina kelen t'a la, batofɛn cogo kelen t'a la. A bɛ kaburu bato yan fɛ, a bɛ seku dɔ bato yan fɛ, a bɛ dingiɲɛso dɔ bato yan fɛ, a bɛ jiɲɛ dɔ bato yan fɛ, a bɛ kantigɛli kɛ ayiwa yiri dɔ la yan fɛ ko a b'a barika ɲini. Bato cogo kelen yɛrɛ tɛ ale la, hakilina kelen yɛrɛ t'a la. Ayiwa, mɔgɔ si sɛgɛnnen tɛ diɲɛ kɔnɔ i ka ɲɛnamaya la ka musiriki bɔ. Mɔgɔ si kɔnɔna fililen tɛ i ka ɲɛnamaya ka musiriki bɔ. Musiriki filɛ, ni tawhiditigi tɛ mɔgɔ min ye, musiriki hari sufɛ ewa basa a bɔra kɛrɛfɛ, a bɛ su tɔ bɛɛ kɛ kulunkulu la, sinɔgɔ tɛ. I ko sufɛ basa, su ni su in na ka basa ye n ka dilan kan, a tɛ sinɔgɔ. Ɲɛmɛrɛ sufɛlama a yera a bɔra, a tɛ sinɔgɔ. Ko nin tɛ ko gansan ye. Ko ɲɛmɛrɛ sufɛlama kɔni ko ko lankolon tɛ, ko gansan tɛ dɛ. Lafiya bɛ nin. Bali musiriki yɛrɛ ka dɔrɔki sannen, a bɛ siran ɲɛ. Musiriki a yɛrɛ bɛ a ka wari don dɔrɔki la k'a san. Dɔrɔki in donna don fɔlɔ, asidan kɛra. Dɔrɔki in donna don fɔlɔ, asidan kɛra. A b'a mɔntɔ mɔntɔ k'a da ko nin dɔrɔki yɛrɛ ni ne ma ni ne y'a kɔlɔsi, ne ye nin dɔ dɔrɔn bɛ asidan kɛ. E yɛrɛ ye wari don min na, a b'a mɔntɔ mɔntɔ, a b'a da, a bɛ siran ɲɛ. Musiriki lafiyalen tɛ dɛ. Nin cɛ kelen, cɛ fɔlɔ b'a kɛ k'a mara cogo min dɛ, n'u bɛnnen tɛ a la fana, u b'a kɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ a la. Ale lafiyalen tɛ cogo min, musiriki fana lafiyalen tɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ cogo de la. Lafiya t'a ye fɛn bɛɛ. Ni mɔgɔ min ko a ma e so, a tɛ sinɔgɔ. K'u ko karisa bɛ dabali de kɛ. K'u ko a ma ɲi dɛ, ko a bɛ dabali de. Ko bi a ko ale ma e so, sinɔgɔ tɛ. Bagabagali dɔrɔn a bɛ si a ɲɛ na. Hali muso bɛ se ka bagabaga a cɛba kɔrɔtɔ de. N'a ni muso dɔ bilala ɲɔgɔn na so kɔnɔ, ayi, i mɛn'i ta la wa? Mais ne ta wa, i bɛ to a la. A tɛ sinɔgɔ koyi. Kow delila k'a fɔ n ye o ko a bɛ taa moriw fɛ. Ayiwa, sani dugu ka jɛ, kunkolo dimini y'a minɛ dɔrɔn, a b'a fɔ ko ale don, ko parce que a bɛ dabali de kɛ. O ko n y'a mɛn ko wagati bɛɛ a bɛ taa somaw ni dɔnmaw de fɛ, ko mɔgɔ ɲɛnama tɛ o. Ala ka ne bɔ a la dɔrɔn. Lafiya t'a ye. Musiriki lafiyalen tɛ. A fantalama ko ale ta tɛ ko lankolon ye, ko ale ka wuli ka nin ɲɛɲini. Musiriki ye fantan ye, a lafiyalen tɛ. Musiriki nafolotigi lafiyalen tɛ. Musiriki faamalama lafiyalen tɛ. A ye nin bɛɛ jate minɛ jamana kɔnɔ dɔrɔn. Fantanya gɛlɛn bɛ min kan, olu o b'a fɔ o bɛ taa moriw fɛ, o bɛ taa somaw fɛ, o bɛ taa dɔnmaw fɛ, ko n donna ko ko la tɛ ɲa. Hali ni mɔgɔ min ye lahidu ta n ye ko a bɛ n dɛmɛ, a tɛ bɔ a sira fɛ. Ne ta tɛ ko lankolon ye dɛ, ko siri de b'i la. O fana b'a to juguya ka halaki siɲɛ kelen. Ko i sirilen don k'i halaki. O fana bɛ dɔ fara a kan ka tasuma ka dɔ fara tasuma mɛli kan i kan. E lajabalen filɛ ko ye fantan de ye. Nin fana sagira k'a fɔ k'i sirilen don, taa misi ɲini fɔlɔ, taa saga ɲini fɔlɔ. Dɔ ma fara hami ni kami kan. Ayiwa, nafolotigi fana ko sisan ko hasidi ka ca, ko ɲango ka ca koyi, ko ni ne kɛra cogo min, n'i ye dɔɔni sɔrɔ k'i ka wuli k'i yɛrɛ ɲini dɛ. Nafolo ɲini fana ko ko ale ka wuli ko a k'a yɛrɛ ɲini, ale kana sigi tɛ, ko hasidi ni ɲango ka ca. E faamaw t'a lajɛ kɛ e ka fisa min ye, e bɛ min mara, e bɛ taa ɲɔngiri o de kɔrɔ. A b'a tɛgɛ da i kunkolo, a tɛgɛ b'a i disi kan komi denyɛrɛnin bɛ mɔgɔ bolo cogo min. Faamaw taaguti minnu bɛ jamana kɔnɔ, somaw, dɔmaw, taagutiw, seekuw n'u maabaw de, e faamatɔ, e bɛ min mara, e de bɛ taa ɲɔngiri o kɔrɔ, a tɛgɛ b'i kunkolo la, o bɛ filime fana, bɛɛ b'a ye, a tɛgɛ b'i disi la, i b'a bolo komi denyɛrɛnin. N'u bɛ don ni vote ninnu na, bɛɛ n'a damana mori, f'u ka boli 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 ka taa olu de fɛ, k'a sɔrɔ e bɛ taa fɛn o fɛn kɛ ko a bɛ e kɛ faama ye. Faamaya ka di ale yɛrɛ ye, wari ka d'a ye, e ni wari de bɛ taa k'a d'a ma, e de bɛ ale sɔn, e b'a kɛ ko ale ka e kɛ masakɛ ye. Musiriki hakili tiɲɛlen don dɛ. Walahi, ni hadamaden ma tawhidi sɔrɔ, diɲɛ ɲɛnamaya tɛ ɲɛ i bolo, janko lahara. I ni sɛgɛn don dɛ, i ni lafiya tɛ. Awa, bɛɛ filɛ, n'i kɛra waribatigi ye, tawhidi t'a bolo. Mɔgɔ min kɛra fantan ye, tawhidi t'a bolo. Mɔgɔ min kɛra faama ye, tawhidi t'a bolo. A bɛ marali kɛ dɛ, a bɛɛ bɛ si ka kulunkulu dɛ. U sɛgɛnnenba de don, u lafiyalen tɛ hali dɔɔni. Mais tawhidi fantan bɛ da ka sinɔgɔ fo a bɛ gɔrɔndɔ. La yakhafu illallah, a tɛ sira foyi ye ni Ala kelen pewu tɛ. Tawhiditigi bɛ sira min ye dɔrɔn, n yɛrɛ ka junubu, n kana n bɛ junubu minnu kɛ, tawhiditigi ye siralen b'a yɛrɛ ka junubu de kɔrɔ. La yakhafanna li abdu illa Allah, la yakhafanna li abdu illa jambahu. Sarafu ninnu de, jɔn kana sira foyi ye, tawhidi siri kana sira foyi ye Ala ta kɔfɛ n'i ka junubu tɛ. I ka junubu de bɛ se ka foyi lasi ma, mais diɲɛ dunkɛba a bɛɛ tɛsin bɛ Ala de bolo. Wala yarju anna illa rabbahu. Tawhidi sigi ka ni jigi da mɔgɔ si kan ni tigi Ala tɛ. La yakhafanna li abdu illa jamba wala yarju anna illa rabbahu. Jɔn kana sira foyi ye n'i ka junubu tɛ, i kana jigi da foyi la n'i tigi Ala tɛ. Tawhidi banna yaw, a ye tawhidi ta dɛ. Musiriku nama ni musirikiya dabila, lafiya t'aw ye koyi, sinɔgɔ t'aw ye, lafiya t'aw ye. Ayiwa, siranya ni hami yɛrɛ bɛ dɔ bana ka dɔ faga. A dɔw yɛrɛ tellement que dɔma dɔ bɛ, soma dɔ bɛ, mori dɔ bɛ, u siralen b'a ɲɛ, n'a ni ale kɛlɛla ko esu jɔrɔ min ni jatigɛ min bɔ sɔrɔ, olu de b'ale dusukun tigɛ fɔlɔ, dusukunjuru tigɛ, a bɛ sa. U b'a fɔ ko a y'a dabali, a y'a siranna dɛ. A dɔw dabali yɛrɛ ma k'o la o, siranya ni jatigɛ yɛrɛ de b'u faga. Olu de ye jamana ka alimamiw ye. N y'a mɛn mori dɔ tun bɛ, karamɔgɔ dɔ, alimami dɔ, han n'i n'a kɛlɛla ko a ti i ni ne cɛ o, a bɛ ni i ni ka kalimu de cɛ. Olu fana de ye alimamiw ye jamana in kɔnɔ, ko dɔnni jamana de ye Mali ye, silamɛ jamana de ye Mali ye. Balima, an ka dawa kɛ ka taa tawhidi ma. Ala filɛ ka a ko ale ye taalen gosi hadamadenw ye pour mu a ka sira la ɲɛ de. Ayiwa, taalen dɔ filɛ yan, mɔgɔ min cɛ kelen, mɔgɔ fila de bɛ e mara, u bɛnnen t'i la fana, e sɛgɛlen de cogo min de, mɔgɔ o mɔgɔ fana kɛra musiriki ye, i sɛgɛlen don i ka ɲɛnamaya la o cogo de la, lafiya t'i ye.